ambe alamsaduna marsikalo klitan shigi samba fla ani mugani kele ambalma o bisimila malak chuka don kibaru keneka bi kibara mbambulo kada kuluka ode mali koroyan fanfe bingal ke wale kon tara ka fintigi do kon segere no ni ayre la ka foko mogo bisaban saba ulu kon bonela unina mali finitigula akoda fe kibara mun sirama ulu kon ne ayre ka fo tenendo marsikalo klitan duru mali finitigu ulu kon ni jatige wale tabado kon ni karla nyokona tesit ni ale kon be ansongo gawo marala o kan nyokona kon ni senfe ayre la ka foko mali finitigi mogo bisabani saba ko ulu kon ni bonela unina mogo tan nani ulu yere kon fene jogina jatige wale tabanu kon fene la ayre la ka foko mogo mogo nyokona ulu kon fene bonela unina ninga awla donia ka fo kabini tenendo kuna funu folo do kon mbora ni munu kon kunya ayre ka fo ko finitigi tan kele nyokona ko o kon ni ninturala do yere kon fene kunya yere ka fo ko tan wolonvla nga kibaro ya laba munu kon mbora sege sege lu bela jelen ko fe o da yere ka fo ko mogo bisabani saba kon kundu andi bi ni bingal ke walem talim fleni kanyesi mali fintuguma o okum konnala mali chamanche fanga nyama ni oye mbadawye ale koni kle saba tashibla ko koni buluda ni odamne la bi alamsado marsikalo kle tan shiki ambe ka je ka do ke alaka ni finitigi nunu da yorosmaya kibara were mambolo kada kuluka ore ka fo ame bokati mne ko sisa mali kono ko balo koni songo ka gele o hukum konnala mali gouvernement ale koni ka kuma lasela ale ni stanifre ministry ulu koni kuna fondilaw koni fara ɲɔgɔn kan ka da ukulu kan ka fɔ ko fɛn caman koni ka gɛlɛ mali kɔnɔ ni wagati na ko u b'a kalama ko ga ko k'a yɛrɛ ka fɔ ko ulu koni seko ba ta ala ko sabula ko n'i y'a ta ka lajɛ ko coronavirus ko o koni banakisɛ in koni kɛra tɔɔrɔ ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen koni ma diɲɛ fan bɛɛ ko o sababuya la ko k'aw ladɔnniya ka fɔ mali ye jamana ye ni ale koni ka fɛn ladonta o koni ka ca ni a ka fɛn labɔta ye o sababuya la malidenw kɔni bɛ taa u ka balo nu u ka fɛn caman kɔni ta yɔrɔ minnu na ko ulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye labɛnw kɔni fɛnɛ bila sen kan ko ni o kɔni kɛra sababu ye fɛn caman kɔni sɔrɔli bɛ ka gɛlɛya ka na ni a ye mali kɔnɔ ko o de sababuya la balo fɛn caman ulu kɔni sɔngɔ gɛlɛyalen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la sogoro farini ale ni ani tulu ni fɛn caman nga ni y'a ta ka lajɛ fɛn minnu bɛ bɔ mali kɔ kan olu sɔngɔ ka gɛlɛ nga ko hali sogo yɛrɛ ni o fɛnɛ bɛ bɔ mali kɔnɔ yan nɔ ko caman faralen don o sɔngɔ kan ni wagati laban ninnu kɔnɔna ministre kɔni ka ɲɛfɔli kɛra mun ye o ko la a y'a yɛrɛ ka fɔ ko n'i y'a ta ka lajɛ ko ni san laban ninnu kɔnɔna ko mali kɔni ka kɔri sɛnɛ fanga dɔgɔya la ko kɔri o kɔni fɛnɛ mana sɛnɛ ko kɔrikolo o de kɔni bɛ kɛ baganw kɔni ka dumuni fanba ye ko banga dumuni kɔni gɛlɛya ko o de fɛnɛ nana ni sogow fɛnɛ gɛlɛyali ye o sababuya la walasa ka nɔgɔya dɔɔni don nin ko ninnu kɔni na u ye labɛn dɔw kɔni sabati mun kɔni ye taxi min kɔni bɛ kɛ farini kan ni a bɛ don mali kɔnɔ ko ka o jigin ka bɔ yen ale ni bagan dumuni o kɔni fɛnɛ don ni mali kɔnɔ o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na nka hali bi jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko wulikajɔw kɔni bɛ sen na walasa cogoya min na balo o kɔni sɔrɔli bɛ se ka nɔgɔya maliden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sunkalo bɛ nalen nin ye kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye ka kɛ ni marsikalo tile 17 ye a yɛrɛla k'a fɔ ko coronavirus yera mɔgɔ 48 na mali jamana kɔnɔ ko mɔgɔ 30 ulu kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la mɔgɔ kelen o yɛrɛ kɔni fɛnɛ tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye o sababuya la coronavirus yera mɔgɔ mun na ulu kɔni kun sigiyɔrɔw bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi marabolo kɔnɔna Kulikoro marabolo kɔnɔna ale ni Bamakɔ sigidaw yɛrɛ kɔnɔna o sababuya la coronavirus ye mɔgɔ minnu minɛ olu kɔni jate dafala mɔgɔ 9,000 ani mɔgɔ 66 la mɔgɔ minnu fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la olu kɔni fɛnɛ dafala mɔgɔ 6,500 ale ni 56 la mɔgɔ minnu fɛnɛ tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye olu fɛnɛ dafala mɔgɔ 300 ale ni 65 la o sababuya la hali bi mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni bɛ wulikajɔw kɔni sabatila hali bi walasa ka bɛɛ lajɛlen kɔni na dɔnniya saniya walew an ka se ka olu matarafa walasa an bɛ kisi ni bana in kɔlɔlɔ jugu ma an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ